Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps. Adama Keïta Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Asaba Dramé. Imaku Pama, Imakunde, Imaku Pama, Imakunde, Sanuba Titununa Sayate Jontola, Satole, Wariba Titununa Sayate Jontola, Isatole, Pama de Ganakasi, como Tokorola Casimandi, Tadeo. An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma min ye nɛgɛ kanɲɛ 8 ale tɛmɛna ni miniti 35 ye bi ye tarata ye tubabukalo tile 19 desanburu an bɛ ale la san 2023 kunungo minisiri ɲɛma n'o o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye ka se ka an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn na ka se ka an ka marabolow bɛɛ lajɛlen yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'i to Bamakɔ ya ka Kidali gouverneur k'ale wele bɔlɔlɔ sanfɛ n'a ka masala o baaraw kurumo karili kɛra kunu minisiri ɲɛma ale tun bɛ ministre porte-parole administration ministre Kulukorokaw ka gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan sabula a tun bɛ ka kɛ Kulukoro bankun kan gouverneur minnu ka surun Bamakɔ la olu bɛɛ lajɛlen ye yan sɔrɔ yaasa ka se ka baara in kɛ baara kurumo karili so in kɔni dilali sisan o b'a yira k'a fɔ ko min ye Mali gouverneurw ye u yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɔgɔn kalazo wa fana u ka sigidaw kɔnɔna na u n'u ka préfet ni sous-préfet fana bɛ se ka kuma k'u bɛɛ lajɛlen to u sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ u ma bɔ min ye nin lajɛ in ye lajɛ in kɔni Sogɛli y'a yira k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ laɲiniw la laɲini minnu b'a to bi dɔ bɛ se ka fara cogo min na baara kɛcogo ɲuman kan ka dɔ bɔ jamana yɛrɛ ka musaka la réunion ba minnu tuma o tuma a bɛ fɔ ko préfet ni sous-préfet kana ɲɔgɔn sɔrɔ gouverneur fɛ yen a bɛ se ka olu dɔw kɛ olu bɛ kɛ subahana mansin sira fɛ nka baara in a y'a yira fana k'a fɔ ko a kan ka kɛ sababu ye bi ka maaw kala ɲɔgɔn na ka baaraw teliya jamanadenw mago bɛ fɛn minnu na olu fana ka se ka ɲɛnabɔ a nɔgɔnni fɛ a tɛna na kɛ dɔrɔn gouverneur n'a nagakɔrɔmɔgɔw ni préfet ni sous-préfet dɔrɔn ka ɲɔgɔn yelaw ye nka min ye fasodenw ka ciw fana telimaw ɲɛnamali a kan ka se k'o kɛ n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati an na an da don a womisɛnw bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ se k'a faamu cogo min nka kurumo karili kɛnɛ kan Sogɛli ale ni Joyila gouverneur olu masalala bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna min ye téléphone u y'a kɛ ni o ye énergie ko ta nasira la ministre min bɛ énergie ko kunna ale ni énergie baarakɛlaw n'o ye syndicat n'a syndicat bolofara fɛn fɛn bɛ énergie kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen sigira ka kuma degun minnu bɛ énergie yɛrɛ kɔnɔ fo ka taa se bɔli waati ninnu ma u kuma min na u bɛɛ lajɛlen bɔra k'u taw fɔ u ka fan o tɛmɛnen kɔfɛ hakiliw sigira ka bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ ko la ministre y'a yira k'a fɔ k'o ye ɲɔgɔn ye min kɛ juma tɛmɛnen
o bɛna to sen na waati ni waati baarakɛlaw ni ale yɛrɛ u na sigi ka hakilila yira kɛ ɲɔgɔn na direction o yɛrɛ ɲɛna yaasa fɔtaw ni kɛtaw olu ka se ka sen kelen sɔrɔ min ye waleya in ye a bɛ k'a to bi énergie yɛrɛ kɔnɔna na lafiya bɛ ka don maaw bɛ ka faamuyali kɛ ko caman na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ a bɛna o dɔgɔya o de la madame le ministre kɔni ye layidu d'u ma k'a fɔ k'u ye laɲini minnu kɛ u ye fɛn minnu ɲɛfɔ n'olu fana bɛ se ka dilan ka fara énergie ka baara kɛcogo ɲuman kan u y'o bɛɛ lajɛlen faamu o bɛna don bɛrɛ la cogo min na u na jɛ ko o baara olu kɛ ɲɔgɔn fɛ kuranko halisa ale hukumu kɔnɔna na conseil national du patronat ɲɛma n'o ye Musa Dɛg Bali ye ale y'a ka fɛɛrɛw fɔ ale ka fɛɛrɛw a y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔ minnu bɛ yen bi ani adamaden minnu bɛ énergie yɛrɛ kɔnɔna na ko ka olu lajɛ énergie yɛrɛ bɛ musaka min sɔrɔ san kɔnɔna na ka o fana jɛlen ka se ka o lajɛ énergie yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo min ka falen ka se ka nin kura fiyɛ a la juraw olu sen ka don a ko la o ye ale ka laɲini belebelew ye a y'a yira fana k'a fɔ ko ni a danna ale ma bi énergie bɛ privatiser maa o maa bɛ jamana kɔnɔ n'o bɛ se ka dɔ kɛ o bɛɛ lajɛlen ka i sen don a ko la a bɛ se cogo min na kuran bɛ se ka lasɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min Musa Dɛg Bali ko bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ yɛlɛmaw kan ka kɛ ka dɔ fara énergie yɛrɛ ka hakɛw kan sabula waati ni waati tuma o tuma dɔ de bɛ fara énergie maaw ka kuran ɲini ta o kan kuran ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ ka dilan an yɛrɛ fɛ ka dɔ bɔ a sɔngɔ la k'o bɛ se ka kɛ o bɛ sɔrɔ sira jumɛn fɛ énergie sɔrɔ cogo caman min ye jamana taw ye min ye kɛnyɛrɛye taw ye ka taa fara waati yɛlɛma yɛrɛ taabolo kuran minnu bɛ dilan cogo min na min ye Musa Dɛg Bali ye a ko hali ni y'a ta k'a lajɛ bi n'i ko i bɛna na baara kɛ Mali kɔnɔ kuranko musaka caya o b'a nɛgɛ bɔ i la yaasa dɔ ka se ka bɔ o la a y'a yira premier ministre la kɔni k'a fɔ ko bi énergie bɛ hukumu min kɔnɔna na f'o ka falen conseil national du patronat ma y'a yira ɲɛmaa y'a yira fana k'a fɔ olu ka daw yɛlɛlen don fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ u bolo ni ala sɔnna ma u y'o bɛɛ kɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛn ye jamana kɔnɔna kibaruya la min ye wolomasiri tabaw ka gatigi ye n'o o ye général de division Umar Baru Jara ye Baru kɛlɛtigi ale y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye sɔrɔdasiw ye k'u ye wulikajɔ kɛ k'u kunda Agel Ok kan Agel Ok ale ye Kidal marabolo ye marabolo min bɛ Tesalit ale kɔnɔna na Tesalit cercle kɔnɔna na kilomɛtiri 299 o de bɛ Tesalit ale ni Kidal dugu ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i y'i k'a kan i bɛ heure 5 o de k'a kan heure 9 de k'a kan sabula sira ale man ɲi n'i kɔni bɔra sɔgɔma fo lazara waati de kɔni i bɛ sɔrɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ min ye Agel Ok ale kɔnɔna na wa ale Agel Ok kelen 2012 an ka kɛlɛkɛlaw n'o o y'an ka sɔrɔdasiw ye olu maa 150 de dara ka kantigɛ Bamanciwale ni Jigawale kɛbaw fɛ anw yɛrɛ terikɛ a n'an min ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o o ye Badi ye Seku Traoré ale fatura yen a kaburu fana bɛ o Agel Ok kelen de kɔnɔna na sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ la bi yaasa ka se ka don chef d'état-major ka bataki kɔnɔna na a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw k'u hakilina kɛ kelen ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don yaasa Agel Ok fana sɔrɔdasiw bɛ se ka don yen cogo min na hɛrɛ ani baden kɔnɔna na k'a sɔrɔ duguma maa si sɔrɔ ale Kidal kɔnɔna kelen na kunu drapeau kɔni o yɛlɛla fan bɛɛ lajɛlen fɛ gouverneur ale n'a nagakɔrɔmaw olu ye gouverneur taw yɛlɛ faso ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen douane eaux et forêts sapeur pompier polisi gendarme garde nationale ka taa se ekɔliso ɲɛmaa minnu bɛ yen ale ni kɛnɛyako ɲɛmaa n'olu segira ka taa olu bɛɛ lajɛlen ka sow la kɔni drapeau yɛlɛla ye kunu ko yaasa k'a yira k'a fɔ ko kalo o kalo nin na kɛ sa Kidal ale kɔnɔna na yaasa k'a yira k'a fɔ bi faso ale bɛ ka se k'a ka fasoya kɛ o Kidal kelen fana kɔnɔna na maa caman y'a sigiyɔrɔ bila olu caman bɛ ka segin ka na sabula u tun siranna k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali finitigiw ale ni Jigawale ni Bamanciwale kɛbaw cɛ u tun t'a dɔn a bɛna taa wolo min na Direkaw fɛ yen kurun dɔ dafirila maa 27 o de nin tora o ko senfɛ kurun in kɔni ale bɔra tɔn ka dugutigi la n'o ye Toya ye olu ka dɔgɔ de tun bɛ yen a segintɔ ni minɛnw ye sa fiɲɛw ni fɛnw wulila ale kurun kɔni dafirila halisa ko Mamadu bɛ senna k'a lajɛ maa minnu b'a kɔnɔ ko olu bɛɛ lajɛlen tun ma se ka ye kalo 7 kɔfɛ Dire téléphone tun tɛ olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ k'u ka téléphone mobile n'o ye portable ye k'o kɔni ba sigira bi Dire yɛrɛ kelen tɛ Tɔnbɔkutu yɛrɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye téléphone kɔni a ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɛra sibiri tɛmɛnen o kɛra nisɔndiyaba ye u bolo sabula min ye nɛgɛjuru sira ye o tun ka gɛlɛn yen kosɛbɛ école karamɔgɔ madrasa karamɔgɔ 50 ɲɔgɔnna kalan bɛ ka kɛ olu kunna yaasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ cogo min na Banamba mara la Banamba kapu ale kɛlen don k'o baara in sigi sen kan min ye madrasa ɲɛmaaw ye baara kɛcogo ɲuman u ka kalandenw bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min ye kalanw ye olu kɛcogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na u y'olu bɛɛ lajɛlen da yira u la
syndicat min bɛ an fɛ yan n'a bɛ fɔ ma ko syndicat min ye bankiw ni nafolo baarakɛyɔrɔ olu ka syndicat ye n'a ɲɛmaya bɛ Amadou Ba bolo ale ye Ngamu gosi a ye Ngamu gosi a ko a b'a da faso ɲɛmaaw tulo kan k'a fɔ bi ko bɛɛ lajɛlen kan ka jɔrɔ ko sabula olu minnu ye syndicat ye olu ka syndicat bolofaraw caman bɛ yen bi u bɛ degun kɔnɔna na a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen k'u b'a fɔ o ma ko Ibi Farma maaw ko olu maa 150 ko o de gɛnna ka bɔ baara la u ka conseil d'administration ko o de ye nin waleya in ta ka ɲɛsin olu baarakɛɲɔgɔnw ma Amadou Ba ko olu tun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko sigikafɔ ka kɛ ko waati min na u b'o sigikafɔ labɛn ni o baaraw bɛɛ lajɛlen sigili la sen kan k'u balila k'a ye min ye Ibi Farma ɲɛmaaw kɔni ko olu filɛ nin ka maa 150 de gɛn ka bɔ baara la ko ye ko min bɛ maa siran o bɛ maa jɔrɔ k'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ ma don u ni ɲɔgɔn cɛ baaraw tun bɛ sen na min ye lisansement in kɛ waati ko yɛrɛ y'a sɔrɔ baarakɛlaw olu bɛ grève la ani grève labɛn ko o ye ko ye min bɛ maa gwa i kamana na min ye Amadou Ba a ka bataki kɔnɔna na n'a ko a ma ko alerte a ko PMI Mali fana ko fana b'o degun kelen kɔnɔna na k'olu ka tɔnden minnu bɛ PMI Mali kɔnɔna na k'olu ta kɔni kɛlen don ɲaniba goro ye nin waati in na hakɛ fɛn fɛn n'u kan ka ka baarakɛyɔrɔ la k'o si tɛ ka di u ma ko min ye PMI ɲɛmaaw ye olu kɛlen don k'u kɔ don u ka ko bɛɛ lajɛlen na wa n'u ye laɲini kɛ tuma o tuma syndicat ko ta nasira fɛ k'u tɛ kala don o ɲina ka bɛn ni a ye Amadou Ba ko a ka kuma sabanan bɛ tali kɛ BDM na ko BDM fana kɔnɔna na bi ko BDM direction kɛlen don ka waleya ta ka ɲɛsin olu ka baarakɛlaw ma maa minnu bɛ yen n'u b'olu ka syndicat kɔnɔna na BDM na ko olu kɔni ka hakɛw bɛɛ lajɛlen tɔrɔgɔlen don k'u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye baarakɛla ninnu u bɛ se ka don u ka bɛrɛ la cogo min na ko ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la Amadou Ba ka bataki kɔnɔna na ne ale ye SYNABEF ɲɛmaa ye a ko bisiki ko o fana b'o cogoya kelen na ko yen kɔni k'a kɛlen don wulikajɔ ye ka ɲɛsin baarakɛlaw ma ko yen ɲɛmaaw olu bɛ hali baarakɛlaw ka tɔn sigi ka baarakɛlaw coko baarakɛlaw pilasi la ka maaw sigi ye ko nin y'a san 10 ye olu bɛ wulikajɔ la yaasa direction min bɛ yen a bɛ se cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko syndicat ko a jatelen don an ka Mali sariyabaw fɛ ko yaasa gɛlɛya kana ye o la Amadou Ba ka bataki kɔnɔna na a ko BCS ko yen kɔni ko olu ye degun min sɔrɔ o baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen k'o ka hakɛw bɛɛ lajɛlen darakilen don a la baarakɛɲɔgɔn in ka hakɛw darakilen don a la bankiw ale ni cakɛda wɛrɛw fɛ mun kɛlen don k'u ɲɛtugu ko in bɛɛ lajɛlen kan Amadou Ba ka bataki kɔnɔna na a ka kuma fan filanan k'o bɛ tali kɛ san zu ka dépôt sankɛ la ale ni BRBM ko yen k'u y'a jateminɛ k'a fɔ k'u kun ye bɛnkanw sɔrɔ bɛnkan minnu bɛ ka tɔrɔngɔ bi bɛnkan minnu tɛ ka bato min ye maaw ye k'u gɛn ka bɔ baara la suko ani dugujɛ cɛ u ka AMOCO tɛ baara la u ka INPS ko baara la baara sariya fɛn fɛn kan ka kɛ ni hakɛ bɛ sɔrɔ o la k'olu ka maa minnu kɔni bɛ dépôt sankɛ ninnu kɔnɔna na ko o si tɛ ka kɛ u ye Amadou Ba ka bataki kɔnɔna na 7nan ye min ye o ko o ye situation ye minnu ye station tigiw ye essence feereyɔrɔw k'olu ka ko kɔni kɛlen don ko i ko l'Américain ka filmu ko baarakɛlaw bɛ baara kɛ ko fo k'u ni tigɛ hakɛ fɛn fɛn n'u n'a ka k'u t'a si sɔrɔ ko wa fana ko sen dalen don baarakɛlaw ka fɛnw ka station belebeleba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu fɛ ko wa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko miliyari bahirika o de bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ni hakɛw dafabaliya ye k'olu ye gouvernement lasɔmi ka tɛmɛ hali u ka baarakɛlaw ka hakɛw dafabaliya kan ko olu y'a fɔ gouvernement ye a mɛnna k'u k'u hakili to nin ko ninnu na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ station gérer n'o ye station gérantw ye ko degun b'u kan wa kuma yɔrɔ t'u bolo n'u kumana u ka hakɛw bɛ tɔɲɔgɔn wa n'u taara sariya sira la taa tɛ mɛnɛ si tɛ bɔ a caman bɛ minɛ ka bila kaso la k'a sɔrɔ min ye station tigiw ye olu kɔni bɛ ka miliyariw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ su ani tile Amadou Ba ka bataki kɔnɔna na a taabolo 8 na o bɛ tali kɛ u ni bɛnkan minnu sɔrɔ o bɛnkan minnu n'olu tɛ ka labato bi baarakɛyɔrɔ caman na a ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko nin hukumu kɔnɔna na ko n'i ye nin ta k'a lajɛ ko SYNABEF bɛ se ka baara kɛ cogo di k'a bɛ se ka fɔ cogo di ko parti social bɛ Mali la parti social min n'o kan ka bonya bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'a sɔrɔ olu ka hakɛw tɔɲɔgɔnlen don ko wa ko nin y'olu ye dɛ ko fan caman fɛ bi ko baarakɛlaw tɔɔrɔlen don u degunnen don wa n'u kumana k'u b'u ka hakɛw ɲini ko min ye syndicaya baara kan ka kɛ hukumu kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen tɔrɔngɔlen don ko ɲɛ tɛ ka sɔrɔ la Amadou Ba ye nin bataki in bɔ a y'a ci Asimi Goyita ma minisiri min bɛ baara ni baaradege ko kunna bankiw ka association ba a y'a ci o ma jɛkulu minnu bɛ an ka Mali kɔnɔ n'olu bɛ banki ko kan a y'a ci o ma a ko ale tɔgɔ ye Amadou Ba min ye INTM ye a bɛ o kɔnɔna na Chevalier de l'ordre national don SYNABEF o secrétaire général o don a ye bataki in ci ka na an ma bi sɔgɔmada in na
yani an na a yɛrɛ ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruyaw dan wɛrɛ siran na sira wɛrɛw fana na an y'a ye k'a fɔ ko k'a daminɛ nin kalo tile 19 na ka taa bila a tile 30 la ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ tile 23 la ko maaw bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la ko sabula min ye nɛnɛ ye ale barika bɛna bonya kosɛbɛ nɛnɛ barika bonyani ko a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye Burkinakaw ka meto ale de ye nin bataki in bɔ ko jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛna sɛgɛn ko y'an fanfɛ bolow ye sɔgɔmada in na kɔni bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ nɛnɛ min dalen don ale ni gɔngɔn min dulonnen don jamana fan caman fɛ ko wa ko maaw k'u hakili to denmisɛnw ani sifinw na ani maakɔrɔw la nin waati in na sabula ko nɛnɛ a barika bɛna bonya kosɛbɛ fini girinma olu ka ɲini ka don u la ni denmisɛnw bɛ taa kalanyɔrɔ la u k'a lajɛ tuluw bɛ se ka kɛ nun na cogo min maakɔrɔ minnu fana bɛ yen olu kɔni ko olu tɔpɔtɔ kosɛbɛ ko sabula nin nɛnɛ in a ka jugu kosɛbɛ Burkinakaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen n'o bɛ soli ka bɔ ka baara kɛ k'i kunkolo datugu i tulo i ka o kɔlɔsi min ye filɛlikɛlaw ye ani ka masiki ɲini k'o don i nun na yaasa gɔngɔn min bɛ yen ko bana ko a bɛ a la Ginekaw fɛ yen a yera k'a fɔ ko yen k'olu ka pétrole marayɔrɔ dɔ kɔni k'o ye tasuma ta tasuma in taara kari ka dugujɛ ntɛnɛn na nɛgɛ kanɲɛ fu waati nin waati na o y'a jira k'a fɔ ko maa 13 o de nin tora la minan caman de tiɲɛna sabula a kɛra fan min na o fana ye Gine ale faaba kɔnɔna yɔrɔ belebeleba n'u b'a fɔ ma ko Kalum bɛ komi n'i ko k'i bɛ taa an ka dugu kɔnɔ yan dugu kɔnɔna de ye Kalum ye ko tasuma kɔni ye tiɲɛniba de kɛ yen kuma tɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka so kɔni bɛ station ni fɛnw kɛrɛfɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ a ko kɔnɔna na Ginekaw kɔni y'a jira k'a fɔ k'u sera ka tasuma in kunbɛn nka halisa sɛgɛsɛgɛliw ni kiimɛliw bɛ sen na o mana min di an na tila k'o d'aw ma Irankaw fɛ yen olu kɔni y'u ka station bɛɛ lajɛlen datugu sabula k'u sɔmina k'a mɛn k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen olu kɛlen don ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin u ka station essence ma o la olu ye station minnu b'u ka jamana kɔnɔ ni jamana ta don o y'o bɛɛ lajɛlen datugu kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ yen u ye kangari da olu fana ye k'u k'u hakili to u yɛrɛ la sabula u tɛ fɛ tasuma a k'u ka dugu ale fana jeni nin ye kibaruyaw ye kibaruya minnu n'olu dira Irankaw yɛrɛ ka télévision fɛ Mali ale samata sɛgɛw bɛ labɛn na ka taga Kɔnɔwari Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Coupe d'Afrique min kan ka daminɛ janvier kalo nata in tile 13 furancɛla fanga ɲɛmaaw olu kɔni ye aigliw u ka jabala k'o dilan k'o ɲɛ nin waati na a yera k'a fɔ ko min ye centre d'élite min bɛ kabalakaw fɛ yen k'u ye chambre 20 n'o ye siso 26 ye u y'o dilan yen ka restaurant dilan ka piscine dilan salle de musculation basket kɛyɔrɔ handball kɛyɔrɔ tennis kɛyɔrɔ volley kɛyɔrɔ ka taa se ballontan tɛnɛ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ma gazon 2 k'o dilan ko hôtel in kɔni ko 5 étoiles don gouvernement ale de ye nin musaka bɛɛ lajɛlen bɔ yaasa an ka farikolo ɲɛnajɛlaw kana taa don hôtel wɛrɛ kɔnɔ tuguni n'u b'u ka jɛrɛw la ko wa ko a kurunbɔ karili min kɛra kunungo ministre d'état ministre de l'administration territoriale fɛ k'a ye kangari da ko yɔrɔ in ka minɛ ka ɲɛ yɔrɔ in ka saniya a dir'u ma cogo min u ka se ka o kɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko kɛnɛ in a dilannen don cogo min k'a bila ka taa danganda la ko ka kogo don a la k'a bɛɛ lajɛlen lamini k'a lakana yaasa min ye maa wɛrɛw kana na don a sira kɔnɔna na minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛko kunna o fana ye ladilikanw di bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ maa minnu bilalen don yɔrɔ in kunna ko a sanuman n'a jɛlen dir'u ma cogo min u k'u jija a ka to o cogoya la ko yaasa sa ka se ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a kɛ aigliw minnu kan ka taga olu bɛna na u ka jɛrɛ k'a kɔnɔna na wa min ye farikolo ɲɛnajɛ fantan 4 min b'an ka jamana kɔnɔ ni jɛrɛw bɛna na kɛ u tɔgɔ la u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen yan'u ka taa a kɛnɛw kan sabula yɔrɔ ninnu u dilannen don ka ɲɛ nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni na kunnafoni min fanba ye tali kɛ Sinabefu ale ka gɛlɛya la Sinabefu min ɲɛmaa n'o ye Amadu Ba ye a ye bataki jan de ci an ma sɔgɔmada in na k'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u hakili to olu ka hakɛw la jamana ɲɛmaaw k'u hakili to ko caman na ko minnu bɛ sen na bi syndicat kunda jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ fana jamanadenw ka hakɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dafa cogo min yaasa lafiya ani basigi o bɛna cogo min kibaruya minnu tun b'an bolo sɔgɔmada in na ka da aw tulo kan o de ye nin ye n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ ka tile kɔnɔna na bi tarata Ala ka tile hɛrɛ ja Ala ka tile nɔgɔya Ala k'an ka jamana Ala k'a kisi Como tu corola casi mandi,